sɔgɔma monsieur Famba. Nba ni sɔgɔma. Voilà. An y'a ye k'a fɔ ko CNT membre sigira. E yɛrɛ ye CNT membre ye. A daminɛ bɛ cogo di? I bɛ se ka dɔɔni ɲɛfɔ an ye o ko la baaraw daminɛ la yanni bon komi ani an balima bamanankan mɛnnaw don yanni n ka don kuma la n bɛ bɛɛ lajɛlen don kiramantonya na ka foli kɛ ka ɲini jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ ko ala ka jamana in basigi maa minnu tora kɛlɛ la kɛlɛ min n'an tun y'a wulikajɔ kɛ i bɛ k'a ka binni sen fɛ ka dugawu kɛ ka taa minnu sara minnu fɛnɛ banana ka yir'u la k'a fɔ ko an ma ɲinɛ u kɔ ko hali n'i y'a sɔrɔ k'u bɛ k'a fɔ ko commission dɔw bɛ na sigi ko ka a ko sɛgɛsɛgɛ n'u bɛ se ka dankari assemblée commission sigi la ko mais k'o kɔfɛ k'an tɛ dan sira la parce que an miirina ye mun ye o ye ka sariya dɔw yɛrɛ de ta ka se k'u indemniser k'u fara mɔgɔw ka mɔgɔ minnu n'u yɛrɛ di jamana ko ma donc ni enquête kɔ o ye ka u indemniser ka se ka fɛn k'u ye min b'a to mɔgɔw bɛ se ka wulikajɔ sabati jamana ko la cogo min na parce que u sara jamana in ye u banana jamana in ye saratu fɛn fɛn nin tora ani mɔgɔ nin tora ni fanga kɔnɔna na an bɛ yafa deli kɛ ala ka yafa u bɛɛ ma. D'accord, an y'a ye monsieur Famba i ye politique mɔgɔ ye bon i ye politique tɔn mun ɲɛmaa ye o bɛ groupement dɔ kɔnɔna la groupement min M5RFP a ye kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an hakili b'a la mais an y'a ye k'a fɔ o groupement in o aw yɛrɛ k'o ma ko groupe hétéroclite mɔgɔ mun mana sugu bɛɛ b'a kɔnɔ association syndicat olu y'a décidé k'a fɔ k'olu tɛ taa CNT la e dun ye M5 membre an y'a ye i bɛ CNT kɔnɔ bi i bɛ se ka explication jumɛn di o ko kan. O jaabi ka nɔgɔn mɔgɔ min bɛ ne dɔn i b'a dɔn k'a fɔ ko ni mɔgɔ ka kan ka wele bi ko M5 i bɛ ne de Fɔnba wele ko M5 ani an ka parti n bɛ n tɛgɛ kɔrɔta o président de parti tɛ Mali la min fɔlɔ ou bien parti min fɔlɔ ko IBK ka walan sɛmɛ parti ADPM de don ani UPM anw de ko a ka walan sɛmɛ wa n y'a fɔ k'a kuma nege bɔ mɔgɔw la ne kelen de ko fɛnɛ n ko scientiri min bɛ ka kɛ n ko IBK ka scientiri tɛ n ko mɔgɔ wɛrɛ bɛ ka fanga mara IBK place la o hukumu kɔnɔ tuma min na an bɛ kɛlɛ gannen na u nana ni memorandum dɔ ye ko an ka sɔn memorandum ma ko IBK ka to a nɔ la ko mais ko premier ministre plein pouvoir ka sigi n'o n'a kuma caman o kɔnɔna na caman minnu bɛ k'a fɔ bi k'u tɛ don CNT kɔnɔ olu bɛɛ kun sɔnna mais o don kama EMK ani anw ka groupe anw tɛ o la kɛrɛnkɛrɛnnenya na anw ko an t'a la parce que IBK yɛrɛ tɛ yen kuma tɛ k'i ka memorandum dɔ kɛ k'a ka to fanga la donc ko mɔgɔw k'u miiri o don fɛnɛ la ani o don kuma na pour que u k'a faamuya ko fɛn min bɛ sen na bi o kɔrɔ b'a jira ko M5 tɛ mɔgɔ si ta ye ko M5 kɛlɛ mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ k'e de ta don wa mɔgɔ tɛ se k'an bɔ a ko fɛnɛ la ne ka jɛkulu an ye jɛkulu min créé n'a bɛ f'o ma ko les forces patriotiques pour la refondation o taara transition dɛmɛ cogo min kuma tilennen Sarasu nana u ye kuma fila de fɔ u ko la refondation de la République du Mali ka jamana kura jɔ et l'avènement de la 4e République an ka taa 4e République la an b'o kɛlɛ la o san 29 ye ɲinan ye a bi san 29 bɔ ne ko a dalen bɛ parti ADEMA kɔ la n cogoya la pour que système min bɛ sen na 3e République mauvaise pratique a ka se ka jɔ sira la yala mɔgɔ min ka kɛlɛ ye o ye ni transition nana fɔ k'olu fɛnɛ bɛ na nin kɛlɛ ɲɔgɔnna kɛ e bɛ fara olu ka k'o kɛlɛ kɛ wa i b'a fɔ k'i n'olu t'a kɛ de donc c'est vrai an bɛɛ jɛra ka kɛlɛ kɛ ne y'a fɔ bɛɛ ɲɛna a don n ko ni tasuma wulila a dugu la i tɛ ji jugu ni ji ɲuman ɲini i bɛ ji kɔni kɛ k'a faga n'a tasuma sara mɛ a b'a ko ɲɛɲini bi minnu ko k'u tɛ don u n'u ka dalilu don anw minnu b'a kɔnɔ anw fɛnɛ n'an ka dalilu don o de kama ne b'a fɔ maliyɛnw ɲɛna n ko caman bɛ yen M5 la u bɛ ka critiquew kɛ u bɛ k'a fɔ nin ma ɲi a kana kɛ i n'a fɔ ko fasoden jugu don ayi u b'a kɛ n'u ka dalilu ye maa si ka se k'a fɔ k'i bɛ jamana fɛ ka tɛmɛ dɔ kan wa maa kana jateminɛ k'e de dɔrɔn fɛnɛ ta ye tiɲɛ ye hakilina baaraw de don o kama i bɛ ne ka kuma bɛɛ lamɛn ne tɛ maa si la gosi M5 la parce que adamaden n'aw jɛra ka kunnama mɛn ɲɔgɔn fɛ ka gɛlɛya kɛ ɲɔgɔn fɛ hali n'aw ka miirinaw bɛɛ ma taa ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen na wagati dɔw la aw kana aw bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kɛlɛ ɲɔgɔn ye parce que nin bɛɛ bɔ yen Mali tɛ ban ko wɛrɛw bɛ se ka na Mali la o ni maa o maa jɛra
ni o jɛlama ne y'o bɛɛ kɛlɛ sisan sini ma sinikɛnɛ ma i ni jɔnni bɛ jɛ ne bɛ ka nin kuma min fɔ Choguel b'a dɔn ne fɔnba ye min ye maa o maa bɛ nin groupe la a bɛɛ bɛ ne dɔn ne ye mɔgɔ min ye u bɛ n ka taabolo dɔn u bɛ n ka hakilina dɔn wa ne fana b'u ka hakilina dɔn u bɛɛ mais mɔgɔw kana jateminɛ ko fasoden jugu don mais bɛɛ n'i ka faamuyali cogo don o de y'a kɛ mun ka di ne ye tuma caman o ye argument contre argument i bɛ na n'i ta ye n bɛ na n'i ta ye an b'a da ɲɔgɔn kɔrɔ n'an y'a da ɲɔgɔn kɔrɔ an b'a dɔn min bɛ yen donc a tɛ bi i n'a fɔ ko minnu bɛ ka sɔrɔdasiw dɛmɛ k'u ye dɔ de janfa mɔgɔ si ma mɔgɔ si janfa parce que ni janfa tun bɛ fɔ u bɛ fɔ de n'i y'a sɔrɔ dɔ tun y'i ban i bɛ ka tagali ma à partir du moment an bɛɛ sɔnna i bɛ ka tagali ma à partir du moment wagati dɔ kɛra la ɲininkali kun kɛra ko ni i bɛ ka tagara ko mun bɛ yen anw ka groupe ko min bɛ yen o ye Mali kura jɔli de ye la refondation et l'avènement de la 4e république donc nous sommes cohérents an b'an ka sira kan an bɛ sira tilennen kan wa hali an bɛ militaire an n'u bɛ an bɛ ka jɛ mun kɛ ni min ma ɲi an b'o fɔ la preuve ne ye premier ministre critiqué n k'a tɛ baara la a ka baara ma ɲi a tɛ ka baara jɔlen kɛ yɔrɔ n'a y'a sɔrɔ ko fɛnkɛ ko don n tɛna fɔ ko n b'o kɔ dogo donc ko maliyɛnw k'a faamuya k'an ye kɛlɛ kɛ tiɲɛ mun kan an b'o tiɲɛ kelen baara. bi monsieur Fɔnba bɛ M5 na ou a tɛ M5 na. mɔgɔ tɛ se ka ne bɔ M5 la sa minnu bɛ k'a fɔ k'olu ye M5 ye olu dɔrɔn tɛ M5 ye n bɛ fɛ ka mun f'i ɲɛna mɔgɔw tun bɛ M5 na Adima mɔgɔw tun bɛ M5 la RPM mɔgɔw tun bɛ M5 la M5 yɛrɛ t'a ka mɔgɔ bɛɛ dɔn donc k'a fɔ ko M5 de tɛ CNT kɔnɔ o ye nkalon ye comité stratégique bɛ se k'a fɔ k'ale ma mɔgɔ bila a tɔgɔ la ka taa o bɛ se ka kɛ mais o comité stratégique yɛrɛ fana tɛ M5 ye n'i y'a faamuya donc o kuma ban ye quoi et puis nin fɛn min filɛ an kan ka bɔ nin kɔnɔ yɛrɛ ka wa on continue. ok d'accord n y'a faamu donc sisan an ye cour constitutionnelle wo nɔ titre député ya titre tɛ dɔw wa mais conseiller o yɔrɔ la i bɛ se ka. non cour constitutionnelle ye a ka baara de kɛ yanni cour constitutionnelle ka nin fɔ anw yɛrɛ caman ye hakilina di mais pourquoi parce que fili kɛra baara la o fili ye mun ye non seulement constitution kun kan ka suspendre n'o kun suspendera an tɛ taa nin kuma na mais aussi charte kɔnɔ a élaboré tɔ n'u kun y'a sɛbɛn ko les membres du conseil national de la transition u bɛ wele ko député de la transition sinon o ma daminɛ Mali la Burkina y'a ka fɛn kɛ Burkina mɔgɔw welela ko les députés de la transition mais pourtant vote ma k'u ye Rwanda a fɔra ko les députés de la transition vote ma k'u ye mais an ka constitution min n'o b'an bolo o ko ko pour que a ka f'i ma ko député fo k'a sɔrɔ kala de filila i ɲɛ ka na donc tant que o constitution bɛ yen k'a f'i yɛrɛ ma ko député o ye fana ye fili dɔ ye mais n bɛ mɔgɔw la tilen ni mun ye o ye a fɔ a tɔgɔ ko kuma dɔrɔn de don a ka fɔ k'i tɔgɔ ye député mais baara lawaleyali anw yɛrɛ fanga ka bon ni député fanga ye k'a sababuya kɛ non seulement an bɛ baara kɛ député nɔrɔbila la constitution kɔnɔ mais an bɛ baara kɛ u nɔrɔbila fana la charte kɔnɔ o charte fana o sinsinnen bɛ feuille de route min kan o yɛrɛ bɛ jɔyɔrɔ dɔ kalifa anw na min bɛ espoir ba di maliyɛnw ma kosɛbɛ et dɔw fana b'a fɔ ko a tɛ fɔ ko honorable n b'u bɔ fili la k'u tɛ tubabukan mɛn le mot honorable a dara maa fɔlɔ min na a titiri dara lieutenant gouverneur dɔ de la donc estimation de don diyagoya ye o honorable fɔli ye o yɛrɛ bɛ bonya da jamana kan parce que an n'a ɲɔgɔnw de fana bɛna taa kuma CEDEAO kɔnɔ communauté internationale la donc honorable kɔrɔ ko maa minnu ni bonya ka kan donc o bɛnna mɔgɔ ma o ma bɛn mɔgɔ ma a bɛ fɔ ko honorable membre du CNT. d'accord an ye CNT ma taa yɔrɔ la fɔlɔ député kɔrɔw minnu bɛ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga kɔrɔ olu ye conférence de presse dɔ kɛ a ma mɛn u bɛ k'a yira de ko ka CNT ci olu député ka se u nɔ la n'a sɔrɔ i bɛ se ka i hakilinata ye min ye. non ne bɛ mun f'u ɲɛna k'u ka t'o ɲini IBK fɛ quoi o min ni u jɛra ka tripatouillage kɛ ka manipulation constitutionnelle kɛ ka sariya sunba yɛlɛma ka sugantili bila kalafili place la n'o président de la république de ko ni constitution fana ye yamaruya di a ma k'a bɛ se ka assemblée ci o de ye député bulon ci ka gouvernement la démissionner a yɛrɛ démissionner la donc k'olu ka o fɛn k'o ɲɛnabɔ yɔrɔ tɛ CNT ko ye mais n'u ko ko ka CNT ci peut-être ko wɛrɛ b'u kɔnɔ o kɔrɔ ye k'u bɛ Mali cili nɔfɛ u bɛ se ka taa o fana fɛ o la u ni sariya mun ka kan o bɛ da yɔrɔ la parce que n'i ko k'i bɛ sariya de nɔfɛ sariya fana ye ko bila yɔrɔ min i bɛ baara kɛ ni a ye a kuma tɛ tɛmɛ olu ni CNT cɛ a kuma t'u ni transition cɛ a kuma bɛ u ni Mali constitution de cɛ o min ye yamaruya di président ma wa u bɛ ka kuma dɔw fɔ dɔw tɛ tubabukan yɛrɛ mɛn a fɔra ko
ni assemblée kura sigira jamana kono sariya la président bɛ se ka assemblée dissous o san kɔnɔ mais n'o assemblée min fɛnɛ sigira yamariya tɛ président bolo tuguni k'o assemblée dissous fo san kelen ɲɔgɔn na ka tɛmɛ u bɛ k'o sariya kisɛ ani olu ta de confondi donc ko an ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna fɛnw ɲɛdɔnnen don quoi a bɔlɔnbɔlɔnni kɔnɔ dɔnnen don parce que ni tubabukan bɛ sɛbɛn a bɛ kuma wa a bɛ kuma wɛrɛ fɔ a yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ni m'o faamuya e bɛ taa fɛn dɔ fɔ min ni a fɛnkɛw tɛ kelen ye quoi. D'accord. Bi monsieur Fomba e yɛrɛ i bɛ transition na an bɛ se ka jate n'a f'i ye transition acteur dɔ ye bi mais an ɲɛ b'a la gouverneur préfet et en administration publique la en service la a bɛɛ bɛ ka kɛ militaire ye dɔw yɛrɛ bɛ ka militarisation du pouvoir fɔ dɔw bɛ k'o fɔ i hakilina ta ye mun ye o nomination na vu que i yɛrɛ b'a acteur la n'a ɲɛna o dɔ de bɛ ye nka. non hali ni ne tun tɛ CNT la je suis acteur de la transition parce que an ko an bɛ transition dɛmɛ wa ne ka don ni CNT la a ma négocier dɛ ne ma Diao rencontrer pour que ka don ma Assimi rencontrer pour que ka don wa ne ni Wage ma ɲɔgɔn ye pour que ka don par contre dɔw tun taara olu n'u kumana olu ma don olu b'o kɛlɛ la donc ko an k'o fɛnɛ fɛsɛ ka bɔ fɛnw na maintenant min ye ko militarisation nin ye n tɛ sariya kisɛ dɔn parce que dɔw yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ Mali yɛrɛ sariya kisɛw u t'a dɔn général Amadou Toumani tuma min na a kɛra président de la République ye en 2004 o y'a sɔrɔ IBK ye président de l'Assemblée nationale ye u ye sariya dɔ ta ko la loi 04/051 portant organisation de la défense nationale du territoire ko ni ɲangata binna jamana kan k'o sariya kisɛ kan ka don ba la walasa ka jamanaden bɛɛ don kɛlɛ kɔnɔ o sariya kisɛ kelen o de b'a jira k'a fɔ ko ni kɛlɛ binna jamana kan k'a bɛ zone militaire créée ani zone de défense créée o kɔnɔna na sisan n'i y'o sariya kisɛ jateminɛ ala bɛ yamaruya di jamana ma ka bien dɔw réquisitionner pour que ka jamana dɛmɛ ko la o la n'i y'o sariya kisɛ don ba la k'i bɛ baara kɛ n'a ye gouverneur ani sous-préfet olu ka rôle ordinaire lorsque guerre tɛ yen c'est la conservation de l'autorité de l'État c'est-à-dire olu bɛ président jɔyɔrɔ de kɛ pour que autorité ka autorité bɛ baara kɛ cogo min olu b'o de maintenir k'o conserver k'o ɲɛfɔ dugudenw ɲɛna président ka hakilina de ye nin ye président bɛ nin baara kɛ a ye taa nin fɛ mais n'i nana loi 04 kɔnɔ portant organisation de la défense nationale du territoire o la gouverneur ni préfet olu ka jɔyɔrɔ tɛ kɛ conservation de l'autorité de l'État ye dɔrɔn u ka jɔyɔrɔ bɛ kɛ la préservation de l'intégrité territoriale c'est pour cela i bɛna ye administrateur civil ko k'u tɛ taa ko ni sarasu dɔw ma bila u kɔrɔ k'u garder parce que o kɔrɔ ye mun ye ko insécurité bɛ yen donc ni insécurité bɛ yen yanni sarasu dɔ ka bila e kɔrɔ k'e garder a bɛ sarasu dɔ bila e siɲɛ kelen parce que ni o sara o kan ka sa a sako la parce que o y'ale ka rôle régalien ye donc maintenant o fana bɛɛ kɔfɛ munna ninnu bɛ kɛ n'a kɛlɛ bɛ jamana kɔnɔ secret dɔw bɛ yen hali civil man ka bɔ a kalama hali ni bɛ nommé comme civil tu seras nommé comme civil haut fonctionnaire de la défense civil minnu bɛ défense ko kalama n'u b'a dɔn ko secret dɔw man ka bɔ donc n'i ko la ko ye militarisation ye ce qui veut dire que tu n'as pas compris quand un pays est en guerre la militarisation devient des règles maintenant dire que on a tout militarisé mais ça veut dire qu'an k'an yɛrɛ ɲininka n'i y'a ye militaire donna la bi n ko militaire de tun dira civil ma anw de dɛsɛra k'an ka hakilina labaara pour que ka jamana bɔ nɔgɔ la donc o tɛ militarisation ye contrairement à ce qu'il dit mais o kɔnɔna na u tun ye kuma dɔw fɔ dɔw ko k'u bɛ ka nin bɛɛ kɛ ko ka élection ta en compte n yɛrɛ ye ministère de l'administration territoriale n y'a interpellé n ko kuma min bɛ ka fɔ k'aw bɛ fɛ k'an bɛ fɛ an ka kɛ an ye ko ka fanga ta ka di mɔgɔ dɔ ma a kana to o ka jɔ an na parce que n'i y'a ministère de l'administration territoriale jateminɛ cadre kɔrɔ dɔw de bɛ yen minnu ye les administrateurs de l'administration territoriale a man d'olu ye diɲɛ kɔnɔ olu da ka bɔ élection organisée la donc i m'a ye u nana fɛn dɔ sigi sa ko selili n y'u attaqué yɛrɛ n ko mɔgɔ tɛ nin na bilen Mali mɔgɔ bɛ min na c'est de mettre en place un organe unique de gestion des élections en tout cas n'a y'an sɔrɔ CNT kɔnɔ yen ni selili ko in a b'a bɔ yen parce que u bɛ k'a bila fili mun na dɔw bɛ k'u ka dunta de ɲini an ka organe unique DG ko de bɛ dabila a bɛ don organe unique kɔnɔ CENI bɛ don organe unique kɔnɔ administration bɛ ka élection organisée min kɛ o bɛ bɔ a bolo o bɛ don organe unique kɔnɔ
cour constitutionnelle o be ka élection proclamée min kɛ o be bɔ cour constitutionnelle bolo ale ka rôle be kɛ contentieux électoral pour les élections présidentielles et législatives hali ni ko wɛrɛ bɛ d'a ma donc c'est très clair an tɛna sɔn o fɛnɛ ma c'est vrai que loi in bɛ a ɲɛfɔ ko sarasiw ka nin kɛ mais loi in ti yamaruya d'u ma ko an ka administration élection ta en otage encore au niveau de l'administration territoriale parce que an b'an ka to jamana ka bin gɛlɛya wɛrɛ kɔnɔ gɛlɛya min bɛna kɛ élection mankan ye ka fara jamana jɔli baara kan. D'accord. Et an ɲɛ b'a la bi transition a daminɛ a bɛ ka na mais a daminɛ marqué don ni dɔ bɛ ka fara insécurité kan village kuturu bɛ ka couper ka bɔ dugu tɔw la mɔgɔw bɛ ka faga Bamakɔ yɛrɛ tilenkan dere de fɛ transition in est-ce que a taacogo kan est-ce que l'avenir est prometteur pour les Maliens bamanankan. Fɛn ma ɲi ka tɛmɛ transition in kan mais Maliens ye Mali dan kɛ Bamakɔ de ni ta tugura olu la tuma min na ta tugura Mali la sinon o ko sabu kɛra yan nɔ est ce que o ɲɔgɔnna kɛra transition kɔnɔ sobanda ɲɔgɔnna kɛra transition kɔnɔ u bɛ ka farabugu ko kuma min fɔ i ye Nations Unies ka rapport laban ye kɔsa in na ko militaires bɛ taa exaction kɛ mais i bɛna ye olu y'o dɔn cogo di jɔnni tun y'o seereya ye ko exaction kɛra parce que tout simplement ONG dɔw sigilen bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan u tɛ baara foyi la ka Mali kɛlɛ k'a kɛ fond de commerce ye olu de b'a ko ju la an b'o dɔn wa an bɛna ko bɛɛ tigɛ k'an bolo da kisɛ kan kelen kelen ni rapport bɛ bɔ an ka militaire kan France ye an ka militaire 11 faga o rapport kɛra u tun bɛ ka rapport min fɔ u bɛ k'a fɔ ko depuis 2012 la France a tiré sur 11 militaires maliens o ma kɛ yan o rapport bɛ min guerre de Libye min y'anw bila nin kɔnɔ o rapport bɛ min Irak rapport bɛ min Syrie rapport bɛ min non mais qui le respecte le peuple malien aujourd'hui mais min fiɲɛna Maliens k'u ɲɛ yɛlɛ auparavant an ka armée tun b'i sara Faransi de la ani Barkhane pour que u ka se ka wuli ka baara dɔ kɛ bi a fɔra Faransi i nana terroriste kɛlɛ de la i ɲɛsin o ma wa hali ni b'o kɛ i sara armée malienne na mais armée malienne bi k'a ka rôle jouer Faransi t'a dɔn yɛrɛ u bɛ taa mun na u ka drone bɛ wuli Faransi t'o kalama u ka hélicoptère transport b'u bolo pendant que o IBK temps na a fɔra ko avion tɛ Mali bolo ko ka taa sarasiw su ta kuma tɛ o banabagatɔ ma donc n'o bɛɛ bɛ ka ɲɛnabɔ taa Mopti bi c'est vrai kɛlɛw bɛ ka kɛ mais kunu wa kuna sini an kɔrɔ réunion baw kɛra o n ko jɛnde de bɛ Mopti bi boli bɛ yen nɔ don n'a nata la u bɛ don ka taa cercle kɔnɔ pour que ka taa kuma mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mais fo mɔgɔw k'a faamuya k'a man di dɔw ye an ka kɛlɛ in ka ban an jugu bɛ kɔnɔna na a bɛ kɔ kan fo maliyɛnw de ka o yɔrɔ faamuya donc ko dugu kuturu ma taa yɔrɔ la farabugu kɛlɛ n'u tun taara mɔgɔ faga kɛ san b'a sɔrɔ an bɛ crise wɛrɛ kɔnɔ bon farabugu ko sigilen bɛ dugujukɔrɔ ko nafama ko dɔ da la ni maliyɛnw bɔra o kalama o b'a dɔn farabugu problème c'est un peu compliqué maintenant farabugu ɲɔgɔn 100 de bɛ Mali kɔnɔ yan ki Kayi i bɛ taa Kayi région na dugu dɔw bɛ yen ni gouvernement ma deli ka ɲɔgɔn mais impôt u b'a sara n'aw ye dugu kuturu to u yɛrɛ ma mɔgɔ tɛ yen nɔ a t'u ka fɛn jalatigɛ a bɛ taa impôt dɔrɔn de minɛ u la mais o dugu mana wuli ni mɔgɔ jugu nana don o dugu la dugu yɛrɛ b'a dɔn k'ale délaissera a tɛ ko dɔw kɛ yan farabugu ɲɔgɔn min bɛ Mali kɔnɔ a tɛ compter ka ban mais kufɔ maliyɛnw de k'a faamuya ko Bamakɔ Mali dan de tɛ Bamakɔ ye e y'a ye u kulekulera parce que banques attaquera parce que olu ka wariw bɛ banques la u kulekulera parce que a juguyara Bamakɔ mais dugu joli taara c'est à dire k'an ka sabali tiɲɛ don transition in kɔnɔ fɛn dɔw bɛ yen olu tɛ ka ɲɛ n y'o f'i ɲɛna premier ministre tɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ la a ka baara tɛ ka ɲɛ a tɛ ka baara yɛrɛ kɛ contrairement à ce que les gens disent a kun ka na ni civil ye le premier ministre est civil mais ce qu'on voit aujourd'hui c'est de l'amateurisme même la structure du gouvernement structure mun sigira ce n'est pas une structure du changement donc o ko bɛ yen mais an t'an da tugu o kan parce que an ko an bɛɛ de jɛra a ma k'an bɛna jamana kura jɔ donc ni fiɲɛ bɛ yɔrɔ min na o bɛ fɔ mais dɔw bɛ t'u jɔ o civil yɛrɛ kɔrɔ i n'a fɔ ko sarasiw de bɛ k'i bali baara la il n'est pas point sinon sarasiw b'i bali mun na i nana n'i ka programme ye i y'a yira diɲɛ bɛɛ la n bɛ fɛ ka baara kɛ nin na baara bɛ ye ɲɛ na o a tɛ ka ye est ce que INTM kun kan ka grève kɛ yan moi à la place du premier ministre ne bɛ n da k'an kolonkolon INTM b'i da ne sanfɛ grève tɛ kɛ parce que n b'a dɔn a bɛna conséquence min se jamana ma il n'a pas joué son rôle donc il faut qu'on soit très clair ko jamana ko la c'est la passion il y a pas d'état d'âme ni mun ma ɲi an k'o fɔ n'o ma bɛn e ma i b'i corriger. D'accord. Monsieur Foma, il y a une transition à d'amener. On a eu à faire pour chartier la ko mɔgɔ mana participer transition in na
élection générale nous mena kay te sega dolla ere monsieur Fomba va venir du mais il fait ga il présente élection na quoi faire ou bien bon au fora présent un gouvernement mogorema au CNT faut te charti kono mimbe CNT ka do era kuma ke ko nyine kera nyine make a dabora kamadi etise ka mo pénaliser parce que ni jamana tabolo jatimne mo bi to député ala qui présentait élection non fait président era qui to président là qui présentait élection non fait mais comment anya yé transition on a vraiment président mais qui présentait avec tobe avec transition blakata era ka avantage là o de kama o rota fora maintenant pour le gouvernement ni élection B le gouvernement a un droit de réserve donc au devoir de réserve oui gouvernement quand a to kono donc ça là au manque présenter mais au devoir de réserve te député quand parce que ale be sariya d'état ale be kuma sariya kan ale kan ka jamanadenw défend mɔgɔ min bɛ ka jamanadenw défend ni ko kana fɛn ɲini jamana tɔgɔ la tuguni don donc ni y'o jateminɛ i bɛna ye k'a fɔ le fait que CNT mɔgɔ b'u présenter o yɛrɛ de y'a kɛcogo ɲuman ye i tɛ se k'a fɔ k'olu fɛnɛ ka n'u présenter voilà. d'accord donc i ka kumakan laban i b'o di maliyɛnw ni autorités transitoire yɛrɛ fɛ ma. n ka kumakan laban ye mun ye. K'a fɔ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko cour constitutionnelle ye décision laban mun ta ko au contraire cour constitutionnelle ye CNT bila dans la conscience de leur pouvoir c'est-à-dire a y'a yuru la ko CNT yɛrɛ de ye transition moteur ye puisque a y'i insister séparation de pouvoir kan et que maliyɛnw ka bila u kunkolo la ko CNT élection ma kɛ ko président dɔ sigira ko ka mɔgɔw de nana député bulon kɔnɔ o ko minnu bɛ gouvernement na ko lien t'u n'an cɛ ko b'a to k'an bɛ nin u dɛmɛ ko an bɛna baara kɛ fɛn kelen de kan feuille de route n'o feuille de route ko loi de programmation militaire wari min yurukuyurukura an ka loi de programmation na 1230 milliards ko k'a kun ɲɛɲini ko k'a ɲɛdɔn k'a tigɛ ko ka yurukuyuruku kɛlɛ ko constitution kura de bɛ sɛbɛn ko élaborer ko adopter kan ka t'o la donc premier ministre tɛ bɔ o feuille de route kɔnɔ a tɛ n'a ko feuille de route bɛ yen an b'ale ka action lajɛ ni feuille de route ye an fana ye baara kɛ ni feuille de route ye donc mɔgɔ tɛna i sago kɛ u b'a baara kɛ an b'u contrôler surtout maliyɛnw k'a faamuya ko feuille de route yɔrɔ dɔ bɛ yen o ko k'an ka gouvernement ka terrain de vie ko ka gouvernement ka terrain de vie ko k'a réduit o kɔrɔ ko aw minnu bɛ député bulon na k'aw fɛnɛ kan k'a lajɛ ni gouvernement k'a bɛ wari don min na n'a man ka don la k'an ka baw ma ko nin kan ka don na ni nafa bɛ se nin ma ni nafa i n'a fɔ n'u ko k'u bɛna bâtiment dɔ jɔ 1 milliard an bɛ se k'a fɔ yan'a k'o bâtiment jɔ 1 milliard o 1 milliard a y'o don scanner la maliyɛnw ka taa furakɛ Ponji yan'a ka taa miliyɔn 50 don fɛn dɔ la o miliyɔn 50 a y'o don oxygène ni réanimation na Kati hôpital ka équipé yan'a ka ingénieur de construction dɔ ta a ye pédiatrie dɔ ta Kidal hôpital dɔ ɲɛ ainsi de suite fɛngɛ caman na donc de voir de façon efficiente wari kan ka don da mun fɛ donc ko maliyɛnw k'a faamuya ko caman ka wuli ka jɔ ye u bɛ critique kɛ tiɲɛ don u bɛ jamana fɛ mais dɔw fɛnɛ tɛ fɛ a ka taa ɲɛ parce que n'a taara ɲɛ olu tun bɛ kuma jamanadenw tɔgɔ la kuma bɛɛ olu da bɛna bɔ o la donc yɛlɛma de bɛ ka jagoya bɛɛ kan hali an minnu filɛ ni yɛlɛma in a bɛ dankari kɛ an dɔw ka fɛn na mais mɔgɔ k'a faamuya ko yɛlɛma min da ka di Mali bɛɛ la an bɛ taa o yɛlɛma de fɛ mais yɛlɛma min bɛ kɛ maa damadɔni ko ye k'an tɛ taa o fɛ donc n b'a aw yɛrɛ fo ka Mali Actu fo ka ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ an kɔni bɛ kunnafoni d'u ma an bɛ se ka fili n'an ka fili ye mais a tɛ ne fɔ n b'a kɔnɔ ko ne bɛ se k'a fɔ ko karisa de tɛ Mali fɛ parce que ne ye kelen Mali kanu a monopole tɛ ne bolo ne bɛ n ta de dɔn mɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ b'a ta dɔn mais k'an bɛɛ ka faso kanu an k'o bila ɲɛfɛ parce que jamana in mɔgɔ si tɛna jɔ an place la Faransi tɛna jɔ Irisi tɛna jɔ États-Unis tɛna jɔ maliyɛnw de b'u ka jamana jɔ hakɛto bɛ nin na salala Mamadu